TV Anwar filɛbaw an ka foli ani tanni foli ani waliɲuman dɔn an b'a ɲɛsin aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw ka bisimila aw ka dɔn kibaru kɛnɛ kan ka bɛn uti kalo tile 23 ma san 2017 kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. Parlement national de jeunes n'o ye denmisɛnnin fitininw ka jɛkulu u y'u ka baara daminɛ kunun ko tarata ka bɛn uti kalo tile 21 ma san 2017 nin ye a ta ko o filanan ye an ka bulonba kɔnɔ n'o ye assemblée nationale. Jamana kuntigi Ali Bongo a ye yɛlɛma fitinin don a ka gouvernement na. Yemen kaw fɛ maa 30 olu de sara araba don kuma min l'Amérique kaw olu nana mugujugu bila u kan kɛrɛnkɛrɛnna sana. Funengenw ka jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko parlement ni o ye denmisɛnnin fitininw olu ka parlement ye u ye baaraw dayɛlɛ fɛn min ye tarata don ka bɛn uti kalo tile 22 ma san 2017. Ka bɔ uti kalo tile 22 la ka n'a bila uti kalo tile 26 la an ka i b'a ye k'a fɔ wasadenw denmisɛnninw olu kan ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen boloda ka kuma mun bɛ tali kɛ jamana sariyasunba falenni ko la. An ka wasaden fɛ n'o ye Isaka Sidibe ale de bulonba ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ denmisɛnninw jɔyɔrɔba b'u la kosɛbɛ n'o ye wasaden denmisɛnninw ye u kan ka hakilina falen kɛ ani ka ɲɔgɔn faamu boloda u ni Mali denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ. U kana siya woloma kɛ cɛ ni musoya ko t'a la wa o fana bɔlen kɔfɛ fama ni fantanya ko t'a la. Ɲɛmaa yɛrɛ ka okumu kɔnɔna la n'o ye wasadenw ka ɲɛmaa ye ale kɔni y'a ɲini denmisɛnninw fɛ k'u ka nin kɛ i b'a ye k'a fɔ wagati ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ka se ka ɲɔgɔn faamuya sira caman fɛ an ka jamana denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ko la ani mara taabolo la fo ka taa se politiki ko bunako la an ka jamana kɔnɔ. Ɲɛmaa n'o ye denmisɛnninw ka ɲɛmaa ye Amadu Seyidu Fɔnba ale kɔni bulonba ɲɛmaa fo ka sabu a y'u dɛmɛ u ka wuli ka jɔw la ani bɛɛ lajɛlen a ye folikan ta ka bɛɛ sɛgɛrɛ a ye wele bila denmisɛnninw ma an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u k'u cɛsiri walasa Mali ɲɛtaa ka se ka sabati sabula denmisɛnninw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana siniɲɛsigi la. Programme min bɛ ni a bɛ wele ko APRAF ni o de ye ka dɛmɛ don kalanso ma n'o ye kalanso fitininw ye n'o ye fondamental ye. A baaraw o daminɛna baaraw dayɛlɛla Hôtel Salam kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nin waati ninnu ye a kɛra an ka ministre min bɛ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalan ma a kɛra ale ɲɛna. Nin dɛmɛ donna Union Européenne maw ani u dɛmɛ ɲɔgɔnmu bɛ ni o ye ministreso min ɲɛsinnen bɛ kalanso ma an kasabi bɛ taa euro miliyɔn 20 na a bɛ bɛn CFA miliyari 17 a dɛma. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka sigi 5 ans fɛn min ye ka fanga di kalan ma kɛrɛnkɛrɛnna a bɛ fɔ min ma ko fondamental ka olu ka programme ka u sinsin walasa kalan bɛ se ka taɲɛ wa ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ jijali kɛ ka mɛn o senfɛ fɛn min ye yɛlɛma hɔrɔnya ni o ye décentralisation ani kalan yɛrɛ o bɛ se ka kɛ cogoya min fo ka taa se denmisɛnninw mun bɛ ni olu tɛ ka se ka kalan. Nin programme kan ka bɛn kalo 66 ma kalo 44 o bɛ kɛ fɛn ye min kɔnɔna baaraw bɛ sigi 5 ans kalo 24 olu bɛ kɛ fɛn ye min kɔnɔna baara bɛ se ka kuncɛ. Maa min bɛ ni ale taara ministre n'o ye kalanso ministre ka taa a jɔyɔrɔ fa n'o ye Isiaka Medina Ɲanbele ni ale ye conseiller technique ye min bɛ ministère ani dɛmɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ye foli ta ka a ɲɛsin ni maa ninnu ma n'o ye Union Européenne maw ye mun y'u olu jija ka u cɛsiri ka dɛmɛ don Mali kalanko la. Maa min filɛ nin ye ni ale ye gouvernement ka maa ye a y'a yira k'a fɔ nin fana b'a to fɛn min ye sɔrɔ ani yiriwa taaɲɛ yɛrɛ la o fana bɛ se ka sɔrɔ. O la fɛn min ye Union Européenne o ka maa mun tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli kɛ a ko Union Européenne olu kɔni bɛ to wa u bɛ to Mali kɛrɛfɛ ka dɛmɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnna kalan o bɛ se ka sabati cogoya min wa maa min don fɛn min ye dɛmɛɲɔgɔnya o b'o u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Gabon jamana kuntigi Ali Bongo a ye yɛlɛma fitinin a ye o don a ka gouvernement kɔnɔna na.
ma 38 olu de taara k'olu kɛ kankɔrɔsigi ye n'o jamana ɲɛmaa ka kankɔrɔsigi an b'a fɔ minnu ma ko minisiri nka i b'a ye k'a fɔ gouvernement fɔlɔ min tun bɛ yen maa 40 ɲɔgɔnna olu de tun bɛ yen an bɛ don min na i n'a fɔ sisan bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don k'i ka hakilina di nin jamana in kɔnɔ n'o ye Gabon ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi a yira k'a fɔ yɛlɛmali kɔni bolodara minisiriw dɔ ka jɔyɔrɔ la i n'a fɔ minisiri mun ɲɛsinnen don jamana kɔfɛ ko ma Pacon Mobele ani Buyeya an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale jɔyɔrɔ o taara ka di maa ma i b'a ye k'a fɔ mun tun bɛ baara kɛ u tɔgɔ la o nin kɔnɔna la Noel Nelson Mission wa a yira k'a fɔ a tɔ ye maabaw dɔ ye minnu fana i b'a ye k'a fɔ n'olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna la u ka premier ministre ye o ye Emmanuel José Ngonde ale ma falen ale Claude Biye-Mbize i b'a ye k'a fɔ o fana ma falen fo ka taa se Etienne Massar ma ale ye ministre ye mun ɲɛsinnen don jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka ko ɲɛnabɔli ma ani lafasa sira fɛ gouvernement kura mun sigira a yira k'a fɔ hali fanga sina maaw olu ka maaw dɔ yira la i n'a fɔ Estelle Ondo ale gɛnna ka bɔ IN kɔnɔna la ani Patrice Eyongo Edgar an bɛ don min na i n'a fɔ sisan wa olu yɛrɛ fana i b'a ye k'a fɔ olu ka ko kuma gannen don IN kɔnɔna la mun ye jamana ɲɛmaa danga an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale sigira sen kan a yira k'a fɔ u bɛna jɔyɔrɔ ta k'a di maa min ma o tɔgɔ ko Pierre Claver Manganga Musavu wa ale tun ye maakɔrɔ ye mun tun kɛlen don k'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili mun nana boloda u ka jamana kɔnɔ o tɛ kalo san 2016 waati jamana ɲɛmaa ka maaw kɔni fanfɛ olu kɔni a yira k'a fɔ ko maa mun sugandira k'a kɛ conseil économique et social ɲɛmaa ye k'o ye René Demezu Obiangi ni ale ye Yampinga i b'a ye k'a fɔ directeur de campagne kɔrɔ ye wa ale tun kɛlen don k'i kɔda Ali Bongo Ondimba kɔ la jamana ɲɛmaa kalafili mun nana kɛ san 2016 Tanzanie kaw fɛ cɛ 32 mun kɔni a yirala k'a fɔ ko olu ye muso 5 u ye tasuma bila u la olu taara kiiritigɛla maaw ɲɛma a kɛra Tanzanie kaw fɛ ni maa ninnu k'olu de kɛra sababu ye ka ni muso ninnu dasi ka tila k'u jeni muso 5 don a fɔra ko subaw de don a ko in kɛra ka bɛn juye kalo tile 27 ma san 2016 a kɛra mara mun na an k'o ma ko Udomo a ye dugu ye a bɛ taabora de fɛ n'o bɛ tali kɛ u ka jamana baniyan fan fɛ wagati min na u nana ɲiniw kɛ lakana tigilamaw n'o ye Tanzanie lakana tigilamaw ye u nana tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na minnu ye ni muso 5 ninnu bugɔ ka tila k'u jeni seerew ye mun fɔ a ko kɛra minnu ɲɛna wa olu kɔni ma sɔn k'u tɔgɔ fɔ olu nan'u da don ko in togoya bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ a yira k'a fɔ ko ni muso ninnu k'u fara de y'u minɛ k'u ba dɛbɛ dasi ka tila ka pinɛ don u kan na ka tasuma don u la a la yira k'a fɔ maa minnu n'olu jalakelen don dɔw bɛ yen a yira k'a fɔ olu kɔni y'a sɛbɛntiya k'olu sen tɛ fosi la dɔw kɔni a yira k'a fɔ ko olu sen bɛ ale la ni fagali mun kɛra a yira k'a fɔ n'i y'a ye u ye nin kɛ u kɛlen don ka ni muso ninnu jalaki k'u ye subagaya waleya de kɛ sabula o ɲɔ ɲalen don Tanzanie jamana kɔnɔ kosɛbɛ laseli mun nana kɛ u ka jɛkulu dɔ fɛ mun sigilen don ka maaw ka hakɛ lafasa o kɔni y'a yira k'a fɔ ko musokɔrɔba 394 ko olu de bɔnna u ni la san 2014 ni waleya kelen sen fɛ wa a yira k'a fɔ ko n'i y'o ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a yirara san tɔw la caman u ye musokɔrɔba caman fa dɔ san dɔ la u ye maa 765 de bɔnna u ni la dɔ fana bɔlen y'a yira k'a fɔ o maa 765 la maa 105 olu ye musow ye Yemen maa 30 olu de sara tuma min arabadon l'Amerikɛkaw nana mugu jugu jigi u ka capitale yɛrɛ kan maa 30 ni maaw b'u la kɛrɛnkɛrɛn la minnu tɛ finitigilakaw ye olu de bɔnra u ni la wagati min na mugujugu jiginna u kan pankuruw fɛ a yira k'a fɔ jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'o ye arabuw ye n'olu dɛmɛnen don États-Unis fɛ olu de nin ko boloda sabula u ka ɲɛmaa ye Arabi Saoudite n'o ye Saudiya jamana ye ni wulikajɔ mun bolodara n'o ye i b'a ye k'a fɔ mugujugu jiginni a taara ka yɔrɔ caman de sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn la u ka faba na a kɛrɛfɛlaw n'olu minɛlen don i b'a ye k'a fɔ taabolo fɛ ni an k'a ma ko siyamaw o la an bɛ don min na i n'a fɔ bi wulikajɔ mun kɛra a yira k'a fɔ halisa dɛmɛ kɔni kun ma cɛ sabula ni maa ninnu u b'u ka baara la n'o ye ka mugujugu jigin nin yɔrɔ ninnu na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nin kuma fɔra jɛkulu fɛ jɛkulu minnu sigilen don ka dɛmɛ ɲɛsin adamadenw ma o la
Croix Rouge mun bɛ Sana olu ka ɲɛma fɛ n'o ye Hussein Al Tawili ale kɔni nana asɛbɛntiya a ka laseliw la a ye mun di kunnafonidilaw ma k'a fɔ ko maa 35 ɲɔgɔnna ko olu de bɔnɛra u ni la ni mugujugu ninnu senfɛ mun taara ka arabu sɛgɛrɛ n'o yɔrɔ ye a bɛ tali kɛ Sana Baniyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnla a bɔdaw la a yira k'a fɔ kɛlɛ mun bɛ sen na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a kɛra sababu ye maa 8,300 ɲɔgɔnna k'olu bɔnɛ u ni la o mun bɛ ka kɛ sababu ye diɲɛ don o don k'a ko gɛlɛya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnla la furako naliw la ani dɛmɛw yɛrɛ la k'o ɲɛsin nin jamana in ma sabula n'i y'a jateminɛ maa mun bɛ nin jamana in kɔnɔ a bɛ t'i jɔ maa 27,000,000 la fantan jamana fana don k'o fara jɛkulu tɔn min bɛ n'o ye balontan jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko FC Barcelone an bɛ don min komi bi u ye sɛbɛn jugu don ka taa u ka dolancila kɔrɔ ni o ye Neymar ale juguya la halisa mercato ko ma ban fɔlɔ san 2017 kɔnɔna la n'o ye wagati dolancilaw u bɛ se ka taa tɔn wɛrɛ la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kunun tarata don ka bɛn uti kalo tile 22 ma dolancitɔ mun bɛ ni an kama ko FC Barcelone u y'a yira k'a fɔ k'u kelen don k'u ka dolancila kɔrɔ n'o ye Neymar ye k'o wele bɔgɔ jeninen sanfɛ Espagne olu ka kiiribulon kan sabula u bɛnna mun kan ko o ma dafa mun ye nin dolancitɔn ye u kelen don k'a yira k'a fɔ u tun kan ka mun sɔrɔ a la u kan k'o di n'o ye i b'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn b'a fɔ cogo min na wagati min na u nana bɛn a kan u tɛ kalo daminɛ Paris Saint-Germain ko nin dolancila in kan ka taa ye o de senfɛ u nana yira k'a fɔ euro wari 8,000,000 ana a nɔkan 5 o de kan ka sara Paris Saint-Germain olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ma Barca ka nin waleya in faamu cogo si la Barca ye laseli dɔ kɛ u ka laseliw kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko PSG olu kan ka mun sara i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma sara wa o de y'a kɛ yɛrɛ wa u tun kan ka mun di Neymar ma a bɛɛ lajɛlen ma se ka dafa kabiri Brésil dolancila ye n'o ye Neymar ye ale taara Paris Saint-Germain a bɛ jɔ kun 3 ɲɔgɔnna bɔ halisa i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ma se ka sabati sabula a tun kan ka wari mun sɔrɔ ka bɔ Barca fan fɛ n'o bɛ t'i jɔ 26,000,000 la n'o layidu taara ye o ma se ka sɔrɔ fɔlɔ hakilina jiginna juin kalo san 2016 Neymar ale dɔ fara a ka sanw kan Barca la a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ to yen ko fo ka taa bila san 2021 na o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kow gannen don kosɛbɛ dɔw bɛ a fɛ dɔw t'a a fɛ u ka tɔn yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye Barca ye mun ye Argentine olu ka dolancila mun bɛ ni an kama ko Lionel Messi ale nana ani Neymar ja dɔ cari subahana mansinw sanfɛ an ko mun ma ko Instagram a ye ja mun cari a yira k'a fɔ o kɔni taara i b'a ye k'a fɔ Barcelone de wa ani Neymar tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye kumakan mun fɔ a ko Neymar seginna ka na Barca la TV Anwar filɛbaw an ka foli ni wali ɲuman dɔn foli ani tanini an b'a ɲɛsin aw ma nin de kɛra aw garisɛgɛ ye bi ka aw fo ka aw wali ɲuman dɔn ka kan bɛ da aw ye waati wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛn